bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an b'a fɔ yana sakaw ka bisimila bi Mali kan I ka dɔn ka fɔ bi jumado ye décembre kalo tile 30 2022 ni bi Mali ka don kibaru waati sele a bɛ lase aw ma aw denkɛ na balimakɛ Bakari Kulubali fɛ aw ya bisimila bi Mali ka don kibaru kɛnɛ kan Amaladonia ka fɔ min bɛ tali kɛ ministreso bɛ an ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsinnen do mara cɛma bɔli ma I ka dɔn ka fɔ o baarakɛlaw kɔni jamana ye wale ɲuman dɔ ni médailles ye I ka dɔn ka fɔ a médaille di yɛrɛ a ɲɛma tun bɛ maa min bolo o ye ministre d'État ani ministre min bɛ nin nɔ ministre d'État n'o ye min ɲɛsinnen do an ka mara cɛma bɔliw ma awa jamana ka kumalasela do n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye I ka dɔn maa 30 bonyɔngo ni ministreso kofɔlen o baarakɛlaw o maa 30 olu kɔni ye jamana ka waliɲuman dɔ sɔrɔ wa I ka dɔn a catégorie bɛɛ lajɛlen bɛ a la a kɛra kunu alamisa décembre kalo tile 29 2022 I ka dɔn ayiwa ni waliɲuman min taara jamana fɛ ka ɲɛsin ministreso ma min ɲɛsinnen do I ka dɔn ka fɔ an ka maraw caman bɔlen ma o baarakɛla 30 mɔ I ka dɔn ka fɔ a taara ka ɲɛsin ma jamana yɛrɛ tɔgɔ la ka waliɲuman dɔ u bɛ baara min kɔni na maa hakɛ minnu kɔni ye a sɔrɔ ministreso kofɔlen na I n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na a bɛ taa se maa 30 ma o I ka dɔn maa 20 fɔlɔ olu ye ayiwa médaille min sɔrɔ o ye chevalier de l'ordre national du Mali ye I ka dɔn o dira maa min fɛ o kɛra u yɛrɛ ka ministre ye n'o ye colonel Ablaye Mayiga I ka dɔn o kɔni y'o di maa 20 fɔlɔ ma I ka dɔn ka fɔ a tɔ I ka dɔn olu kɛra awa chancelier des ordres nationaux du Mali maa min kɔni ye o di o ye Amadou Sagafuru Gueye ale kɔni ye o di a yirala ka fɔ ni maa kofɔlen ninnu I ka dɔn ka fɔ ayiwa waleɲuman donna jamana fɛ ka sabu kɛ u bɛ cɛsiri min na u ka ministreso kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa hali bi Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya anw ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ taa Falajɛ Bamakɔ min bɛ tali kɛ k'i ta ka tununi ye ka tila ka t'i lasago jugu la a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen n'o ye Sumayila Wedrago ko ale taara ka tunu maa dɔw fɛ maa minnu yɛrɛ buguna tigɛma dɔn kabi alamisa don novembre kalo tile 10 san 2022 Sumayila Wedrago ale ye baarakɛla ye a si bɛ san 40 ani san 6 la a furulen do den 6 bɛ a bolo a sigiyɔrɔ bɛnnen do awa Kalabankɔrɔ ADKN ma ale bɔra a ka denbaya la walasa ka taa baara la chantier dɔ la ayiwa Falajɛ Garabali yɛrɛ kɛrɛfɛ kabi alamisa don novembre kalo tile 10 2022 I ka dɔn a kɔni turuna kibaruya foyi ma sɔrɔ a kan I n'a fɔ a jɛɲɔgɔn b'a fɔ cogo min na n'o ye a baarakɛɲɔgɔn ye a yirala k'a fɔ ko a welela maaw fɛ k'a to chantier in na maa minnu yɛrɛ buguna tigɛma dɔn kab'o kɔni kɛra k'u ma kibaruya foyi sɔrɔ a kan bilen o la I ka dɔn k'a fɔ waati min na ni kunnafoni bɛ sɛbɛn ko kunnafoni foyi ma sɔrɔ maa kofɔlen in kan k'a daminɛ novembre kalo tile 10 na fɔ ka na bila an bɛ waati min na u y'a jira k'a fɔ ni maa min kɔni kɛra a ye fɛn ye walima n'i ye kibaruya sɔrɔ a kan k'i ka ɲɛ u ma cogo bɛɛ lajɛlen la n'i ka nɛgɛjuru banba n'o ye 72 15 24 96 72 15 24 96 an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka Sumayila Wedrago Ala ka a ɲuman ye tɛmɛnen kɔfɛ an bɔlen Falajɛ Bamakɔ an b'an kunda Kita région kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko foli ani waleɲuman dɔ kan ka kɛ Kita a lakana tigilama bɛɛ lajɛlen ye awa gendarmew gardiw ka fara polisiw kan ka d'an kan ko jatigɛwale tigilama siga kɛra maa dɔ la ayiwa minnu ye jatigɛwale tigilamaw ye ani a jɛɲɔgɔn ko lakana tigilama minnu bɛ Kita u kɔni ye tɛgɛ da u kan a kɛra ntɛnɛn don décembre kalo tile 26 2022 awa lansara seli waati la a yirala k'a fɔ Kita lakana tigilamaw ko kɔni sigara ni siganoma ye ni jatigɛwale tigilama don ni a tɔgɔ ye ko HO I ka dɔn ayiwa ka fara MD kan o si bɛ san 26 la wa I ka dɔn o ye awa Yɛrɛma Mondoroka ye min bɛ awa Duwansan mara la nka sigiyɔrɔ bɛnnen don Kita ma o tɛmɛnen a bɛ Kita quartier min na o ye Ɲagaradugu ayiwa ale jɛɲɔgɔn o tɔgɔ ye ko ND si bɛ san 24 na ale ye Yoboduka ye min bɛ Duwansan cercle kɔnɔ ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Kita ma o bɛ quartier min na o ye awa Ɲafala ye a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlenw sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko ayiwa siga kɛlen d'u la k'a yira n'o ye HO ye ko siga kɛlen d'u la k'a fɔ ale kɔni ye Bamaji jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye o la I ka dɔn u bɛ minɛ waati min na o kɔni y'a sɔrɔ 10 ani 600 o bɛ u kun ani téléphone portable 2 minnu suguya ye Samsung ye ani Tecno awa ni maa 2 siga kɛra ni maa 2 minnu na k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw don u kɔni lasagolen bɛ Kita brigade territoriale la an bɛ ayiwa foli ani waleɲuman dɔ ka ɲɛsin Kita finitigiw bɛɛ lajɛlen ma nin waleya in na
o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tulo tigɛlɛ jɔlen don fɛn min kan o ye Kodiwarikaw ka sɔrɔdasi 46 min ni olu ka kiiri daminɛna anw fɛ Bamakɔ yan alamisa tɛmɛnen ni a sosorona a baaraw daminɛna bi jumadon u y'a jira k'a fɔ baaraw kɔni i ka dɔn ko ayiwa a kiiri kɔni kun jɛra ni maa 46 n'o ye Kodiwarikaw ka maa 46 in ye awa kiiri kun jɛnen fɛn bɛ se ka dɔn a la a yɛrɛ la k'a fɔ k'u na kaso kɛ wa min bɛ tali kɛ Alimani la ko o binna u bɛɛ lajɛlen kelenna kan wa i ka dɔn ko ayiwa jamana ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goyita ye ale min ye kiiribulon bɛɛ lajɛlen ɲɛma ye ko ale yɛrɛ fana bɛ se ka yafa kɛ u mɔ an b'a da aw kunna k'a fɔ Mali ale ni Kodiwari jamana i ka dɔn o bɔra ni ka bolonɔbila kɛ sɛbɛnna n'o ye memorandum ye o tɛ tɛmɛ tile dama. Walasa ka bɔ bi Mali ka bi kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ a jira aw la k'a fɔ an bɛ na ntolanci bunakun kan awa ntolanci bunakun kan diɲɛ seleke 4 awa ntolancila bɛɛ lajɛlen u bɛ ayiwa sanbona kɔni na ka sabu kɛ i ka dɔn nin ntolancilaba ni Brésil ka den don n'u b'a wele ko Pele i ka dɔn ayiwa ale kɔni Ala ye ale ka kalifa minɛ la kunu alamisa décembre kalo tile 29 2022 ka si to san 82 i ka dɔn Roi Pele ale jati minalen don k'a fɔ ko ale ɲɔgɔnko tɛ ntolancilaw la a diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ayiwa diɲɛ bɛɛ bɛ ka tulo ni a tɔgɔ ye hali farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ maa caman bɛ ka tasibila kɛ ni ka ɲɛsin Roi Pele ma i ka dɔn an bɛ dugawu k'a ye Ala ka dayɔrɔ suma o hukumu kɔnɔna na i ka dɔn Pele ka saya n'o ye nin ntolancilaba in ye ayiwa Senegalikaw ka jamana ɲɛma n'o ye Macky a ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin nin ntolancilaba in ko a taara ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da ayiwa Roi Pele i ka dɔn ayiwa ntolanci kɔni na bɛɛ b'a dɔn a ye wulikajɔ minnu kɛ a ye sebaya minnu kɛ a ntolanci cogo ani a tɔw bɛɛ lajɛlen o la Brésil a ye tile 3 kɔni da o bɛ kɛ sangabondasigi ye ne ka ɲɛsin ayiwa Pele ma o daminɛna bi jumadon décembre kalo in tile 2022 o la min bɛ tali kɛ bi Mali a baarakɛla bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ Pele ye Ala ka a dayɔrɔ suma. Ayiwa aw minnu bɛ ka bi Mali lamɛn Mali kɔnɔ k'a lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ aw ɲɛna aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye ɲɛw garisɛgɛ fana kɛra min ye bi Mali ka don kibaruw la o de ye nin ye an bɛ foli di aw ma aw kana ɲinɛ n'a ye ja ninnu sɔrɔ a kɛ u fɛ ni ka u yɛrɛkɛ ka tila ka awa ladili di aw ma an mago bɛ olu la wa bi Mali ka kibaruya ninnu a bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.